bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bamakɔ ale n'a bolomada duguw bɛɛ lajɛlen a n'a tɔnɔmada dugu ka taa se Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ Kayi ka taa Diboli ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen na ka taa fo se Tɛnza Watɛnikaw fɛ yen. Min ye Tawodenikaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Bi ye Araba ye utukalo tile 14 san 2024. Sɔgɔmada in na an ka kumaw la kumaba bɛna kɛ mun ye o ye dungo juguya ni yuruguyurugu o kɛlɛli bamanciwalew k'olu dɛrɛ an ka jamana kɔnɔna na. Polisilakaw olu ye baaraba kɛ nin tile 2 tɛmɛnen na. Polisi ɲɛmaa a y'u wele k'u waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la. O polisiso olu sera ka minɛli minnu kɛ ani kucalakaw fɛ basuyɛnaw olu fana minɛna. Fala o don u ye ba de suyɛ o ye wali ba suyɛ. Ba dun filɛ nin ye ba ma ɲi dɛ. I ɲɛ bɛ ba la ba ma ɲi dɛ. Mɔgɔ tɛ ba dɔn. E ni ne man di ne ka ba bɛ taa e de fɛ yen k'an kun kari ɲɔgɔn na. Ale bɔtɔ sɔgɔma a b'a fɔ k'ala kana to n kana sɔrɔ fɛn ɲuman bɛ du in kɔnɔ yan. Ba ma ɲi dɛ. Ɲɔgɔmɛ n'i ye ko kɛ ɲɔgɔmɛ na i sigi n'a ye n'a ma sara i la a b'a sara i terikɛ la a b'a sara i den i ni mɔgɔ ka surun n'i ye ko kɛ ɲɔgɔmɛ na a b'a sara a la. Ale y'o de ye. Bagan min don a ti ɲinɛ a ti perese a ti foyi i ɲinɛngolobaatɔ dɛ a bɛ mɔnɛ du i la. C'est pour que b'a fɔ ko mɔgɔw ka n'u da ɲɔgɔmɛw kɛrɛfɛ e bɛ tilen ka kojugu kɛ fɛn min na ale ni fali ti kelen ye dɛ. Ayi non i b'i si kɛ ka ko kɛ fali la fali tɛ foyi fo n'i y'a tan don min n'i kɔni y'a tan wa ale fana b'i tan yɔrɔ min na i barakɔrɔla i tɛ kɛ maaya kɔfɛ. Wa n bɛ cadeau kelen di bi n yɛrɛ tɛ mori ye sa. N'i ye so kura jɔ i ka so i y'a jɔ yɔrɔ min ye donda ye mobili donda o fɛn donda o fali ntɔrɔn o ɲini k'o don ye o so kelen kɔni zon ti don o kɔnɔ. Mɔgɔkɔrɔbaw y'o fɔ an fana an fana b'o di mɔgɔw ma u k'o kɔrɔbɔ. Falaye ni an bɔr'o la digitalisation ko hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni dɛmɛw cogow ye sigida 58 olu y'u bolo di programme tungarankɛ ma yaasa u ka se ka u dɛmɛ cogo min na. Sikasokaw ko carte biométrique k'olu tɛ k'a ye u ɲɛna minnu b'a di fana k'olu fana tɛ yen. A tɛ yen ye tiɲɛ ye nka maa minnu fana b'a di k'olu fana tɛ yen. Min taara kɛnɛ kan n'a a yɛrɛ kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ a ko la k'a tɛ ka se k'a ka carte biométrique sɔrɔ a kumakan b'an bolo sɔgɔmada in na an n'a latɛmɛ. Sango ale ka tɔn ale tun ye u y'a fɔ k'ale cira ale ye laɲini kɛ cour suprême mɔgɔw fɛ o jaabi o bɛ bɔ sini. O fana bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ an ye Bugunikaw ka zongo kuma fɔ. Voilà pour l'économique a procureur a ko san 10 de bɛ mɔgɔw bolo dugukolo bɛ mɔgɔ bolo san 10 de b'i bolo i ka dugukolo yɛlɛma k'a kɛ titre foncier n'i m'a k'a ye san 2032 n'o ye 2032 i b'a bila i kunna ko dugukolo t'i bolo Mali sariyaw tacogo la. Permis d'occuper wo titre procureur o dugutigiw de y'a diya o u y'a kalifa n na o lettre d'attribution o ko nin si tɛ dugukolo kɛ mɔgɔ ta ye bi bi in na Mali kɔnɔ wa san 10 dilen don bɛɛ ma bɛɛ k'i yɛlɛma. Procureur min y'a fɔ pour l'économique procureur de ko ten dɛ balo b'o tɛ dɛ Mohamɛdu de ko ten ko o de ye sariya kura ye donc san 10 de bɛ mɔgɔw bolo sisan kana jɔ ko n ka foroni ou bien n ka fɛn on sont plus là-dedans donc a y'a kuma fɔ an fana bɛna n'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo min.
ko ka jɔ maaw la ko ye kara ye n'i ye balimaya duman kurun bila i bɛ sɔn ka t'i sigi yɛrɛdɔnbaliya fuga kan kogo ni kungurunin a bɛɛ lajɛlen tɛ bɔgɔndanya ye dɛ maa bɛ se waati min o y'i sabali waati ye fala ye suba ale bɛ se ka ɲina nka a ye minnu den ta olu tɛ ɲina dɛ sɔgɔma in na an ka mɛn an yɛrɛ ma sɔgɔma in na an ka mɛn bamakɔkaw ma sɔgɔma in na an ka mɛn mali fan caman ma sabula fɛn dɔw bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tɛ faamaw nɔ ye a caman o bɛ bɔ anw yɛrɛ la fala yi ko sanji taara n'an ka so ye sanji donna an kan an ka dugu maaw y'an wele ko sanji ye tiɲɛni don u kun an yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ bamakɔ yan an tɛmɛ siraw an bɔ siraw an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la nin waati ninnu na an tɛ se ka baara kɛ ji nalen don ka na an ka suguw bɛɛ lajɛlen minɛ fala ye an yɛrɛ nɔ b'a dɔ la dɛ e ye san bɛɛ kɛ e bɛ feereli kɛ yɔrɔ min e y'o dingɛ kɛ i ka ɲamanbɔnyɔrɔ ye e sigilen n'o dingɛ kelen da la ye samiya mana se ko e bɛ fɛ ka feereli kɛ ye a ye tɛ fɛ ka feereli kɛ fala ye fɛn dɔw bɛ yen a man di mɔgɔw ye nka tiɲɛw de don duguba tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye duguba tɛ se ka kɛ dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko capital o tɛ se ka to yen ten k'o labila ten ko mɔgɔ si tɛ se ka fosi fɔ o la o fana tɛ bɛn waati laban in na maa minnu taara ka bila bamakɔ kunna ko délégation spéciale u bɛ k'u se kɛ nka a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲɛ na anw yɛrɛ dugudenw tɛ fala ye e k'anw ka kinw ta i k'u lajɛ a kɛra kin sugu o sugu ye bamakɔ camancɛ fara a kɛrɛfɛla kan i bɛ mun de ye maaw de b'u ka ɲɛgɛn dingɛ k'o tigɛ k'o bila kare kɔnɔ san kalo 12 maaw de b'u ka bulwulujiw k'o bila kare kɔnɔ maaw de b'u ka minangoji k'o bila kare kɔnɔ maaw de sigilen don bɛɛ da ka don o don ji bɛ woyo ka tɛmɛ u la n'i k'i bɛ kuma ko nin sigiɲɔgɔn in ka ko ka gɛlɛ ko anw bɛ nin na yan mɛnna maa tɛ se ka taa misiri la n'i ma don wuluwuluji la maa tɛ se ka taa fosi la bi sanji nana sisan u ye mun sɔrɔ ka kɛ u sina ka sanji yɛrɛ k'o kɛ i ko ɲamanbɔnminan yɛrɛ sa quoi dingɛ bɛ maa maa ka soda la bamakɔ ya bi o maa ka dɔgɔ min tɛ ɲaman cɛ ka kɛ a dingɛ kɔnɔ jiboli sira bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka yɔrɔ la ko ji bɛ woyo ka jigin fala ye ne bɛ misali kelen di mɔgɔw ma yɔrɔ dɔw la bi tellement jinɔgɔw ni ɲamaw ni minɛnw jiginna ka na fo ka fosse ma fa dɛ k'a tunu i t'a dɔn ko fosse b'a yɔrɔ la yɛrɛ wa bɛɛ bɛ ka tɛmɛ a kan mɔgɔ si t'i jɔ k'a lajɛ k'a fɔ ko nin sera ka kɛ cogo di ji bɛ jigin ka na k'a bɛna jigin fosse min kɔnɔ o fosse ka fa k'o tunu ka ɲama ni bɔgɔw ni fɛnw k'o la mɔbili ni moto bɛɛ bɛ tɛmɛ a kan fala ye don o don maa si tɛ kala don i ɲin'a ka bɛn n'a ye ni nin bɛɛ kɛra gouvernement min ka baara ye i tɛ baara kɛ dɛ n'an m'an sigicogo lajɛ k'an sigidaw lajɛ k'an ka jamana kɛcogo lajɛ an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ an yɛrɛ ye k'olu lajɛ an bɛ ka ɲɔgɔn tɔɲɔ dɛ sali dun mana se karisa yafa ma an nana a ka yafa ma san wɛrɛ ala ka san wɛrɛ yira an na e bɛ ka mɔgɔ min tɔɲɔ su ni tile hali n'o yafara e kɔni b'a dɔn kɔni i ka yafa kɔni i y'a f'i da la ten dɔrɔn wa nin de bɛ bamakɔ ani mali dugu caman na bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la wuluwulu dingɛw ɲɛgɛn dingɛw fosse dingɛw min ye minɛnw ye ɲamaw ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ kare kɔnɔnaw la an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taama kan an b'an panpan kunna yɛrɛ ka tɛmɛ ka don an ka sow kɔnɔ e tɛ se ka kuma o n'i kumana ko wayi ko mɔgɔ kalannenw don u bɛn'u ka se yira an fantanw na fantanw fana sigiyɔrɔ de bɛ yen o fantanw ka sojɔyɔrɔ de bɛ yen o fantanw ka ko kɛcogo de bɛ yen o fala ye fɛn dɔw bɛ yen fo mɔgɔw k'o faamuya misali surun ye mun ye ne bɛ taa segu n bɛ taa fo an ka dugu la fo busɛn ni n sera
yani mobili ka don an ka du kɔnɔ n jɔ n bɛ jalaminɛ kɛ kɛrɛfɛ n'i m'a fɛ ka taa ɲɛgɛn na ni fɛn don n bɛ taa tu la o y'anw ka burusi kɔnɔna o bɛ bɛn yen o bɛ se ka kɛ yen o nka ni e bɔra yen ka na Segu dugu kɔnɔ ka ban e tɛ se ka na n'o ye kuma tɛ ko ka n'o kɛ Bamakɔ yan Bamakɔ de fala ye i b'a fɔ ko dɔ ma sisan ko a ka tabalinin sigi ka woro feere i ka so kɛrɛfɛ a bɛ tabalinin sigi a bɛ woro feere n'a ye woro feere n'o ɲɛn'a bolo a b'a kɛ bɔnbɔn ni sigarɛti woro sigarɛti alimɛti bɔnbɔn a b'a kɛ o ye o tabalinin o bɛ wuli ka jɔ a bɔra woro fɛn na a b'i t'o la a bɛ gwatani dɔ jɔ n'a ye gwata jɔ a bɛ na ni minɛn dɔw ye olu bɛ k'a kɛrɛfɛ saganin dɔ bɛ caman ka bɔ o bɛ na far'o kan muso bɛ na o bɛ saribɔn feere daminɛ a fɔra k'e ka so koko ka bɔ e ka so koko la ka taa se i kan ka se ka baara kɛ yɔrɔ min na k'o ye mɛtiri 1 ye mɛ n'e taara mɛtiri 5 minɛ nin ye mɛtiri 5 minɛ mɔgɔw bɛ tɛmɛ cogo di kare kɔnɔ nin si tɛ se ka fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a faamuya parce que u b'a fɔ k'olu bɔra burusi kɔnɔ ko olu bɛ ka na u dahirimɛ ɲini kunun na sini ko n ye ORTM ye u ye image dɔ bɔ mɔgɔw sigilen don kɔ kɔnɔ hɛ u bɔra télé yɛrɛ la k'a fɔ ko yan y'olu dahirimɛ ɲini yɔrɔ ye kɔ kɔnɔ k'olu b'a kɛ cogo di mais ne ko n ko mɔgɔ minnu b'u sigi k'o lajɛ u hinɛ man ka mɔgɔ minɛ tuguni parce que i yɛrɛ y'a dabɔ a kama ka t'i sigi Asimi de ye mankan ci o don premier ministre ye mɔgɔw wele ko sisan ko maire kana dugukolo di mɔgɔw ma mɔgɔ sigiyɔrɔ tɛ yɔrɔ min o kuma tɛmɛna o monsieur le premier ministre aw ti tɔn minɛ fonɛnɛ na ko fo tile bɔlen fɛn jumɛn bɛ yen anw ma mun f'u ye samiya ne hakili b'a la yan peut-être que kɛmɛ bɛ se ka n seere yan depuis samiya ma se an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ɲinan ji bɛ caya fala i b'a dɔn u ye min kɛ u y'a to de juillet kalo daminɛ ka na k'u bɛna fossé dingɛ bɔ kɛ k'o cérémonie kɛ e ni ala cɛ e bɛ fossé dingɛ bɔ juillet k'o cɛ o juillet kelen o ka ja ye tile jumɛn bɔ k'o bɛ ja ye o ye k'a bɔ a ka jigin a kɔnɔ de mai avril o ye fossé dingɛ bɔ kuma ye tile b'a ja a b'a cɛ ka bɔ yen et puis sisan gouvernement kan ka fɛɛrɛ minnu tigɛ sugu o sugu bɛ goudron da la o k'a bɛɛ dégager sugu o sugu ka surun goudron da la o k'a bɛɛ dégager mɔgɔ si tɛ se ka aw tɛ se ka miliyari don goudron na mɔgɔw ka n'o kɛ sugu ye aw tɛ foyi fɔ o la o tɛ se ka bɛn o fɛn fila de don minnu bɛ yen n'u b'a ko kunna u tɛ ka baara kɛ wa minnu fana bɛ yen n'a b'u ka mairie kɔnɔ u mago foyi t'a u ka sigida mairie kɔnɔ u mago foyi t'a la e ka an ka viadigi in ta i k'a lajɛ wala olu tun ka viadigi di cɛncɛnbɔlaw ma o ka fisa a filɛ cogo min na nin fala ye fɛn fɛn ka di mɔgɔ mɔgɔ i b'a k'a kan mɔgɔ si tɛ kuma i fɛ tellement mɔgɔw ja jɔra sisan u bɛ nin ka na goudron tigɛ échangeur jigiyɔrɔ la Yirimajɔ mais a ye sugu dégager k'a lataa kɔfɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ si tɛ sigi a ka sugu lataa kɔfɛla la mɔgɔ mɔgɔ sigilen don goudron da la k'a f'u ɲɛna nin tɛ se ka kɛ aw sigiyɔrɔ ye yan tɛ wari ɲini yɔrɔ ye suguba kɔnɔna lajɛ i ka suguba dabanaani sira in lajɛ mɔgɔ minnu ka butigi bɛ yen mɔgɔ nalen ka n'u sigi u ɲɛ i tɛ bitigi yɛrɛ ye kuma tɛ ko ka taa don a kɔnɔ jamana tɔw la fala ye sugu tɛ se ka kɛ ka goudron tɛ se ka kɛ ka sugu cɛ ci o a b'o goudron datugu de sira wɛrɛ de bɛ ɲini o fila tɛ taa o sugu don walima goudron don an ka jamana mɔgɔw ɲɛ wa ne bɛ to ka ɲininkali de kɛ n ko an ka maire b'a la k'u ni jamana dɔw maire bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ mun de b'u bolo ɲɔgɔn bolo u bɛ bɔ ka taa diɲɛ fɛ k'u taara mission ni fɛnw na ka na u bɛ na ni mun de ye nɔgɔ bɛ ɲini ka na an faga soso bɛ ɲini ka na mɔgɔw faga samiya in daminɛ ni sisan cɛ mɔgɔ minnu ye wari minnu don sange ni fɛnw na soso ni fɛnw kunbɛli la a ka ca ni ba n'a si ye mais cɛ ka wuluwulu ji bɛ bɔ fo sanfɛ ka na jigin bɛɛ da la n'i ko k'i bɛ kuma fɛ ko non ne bɛ misali kelen di ma a bɛ digi mɔgɔw la walayi ni chrétien bɛ sigi la a ka di walayi parce que u bɛ gasi dɔn quoi anw yɛrɛ dama de ka jugu ɲɔgɔn ma n'i ye fɛn fɛn fɔ sigida la n'i y'a jateminɛ anw minnu ko la ilaha illallah de anw de bɛ k'a kɛ a kɛbaa ye anw de ye
ta kare o tabi kare foyi te bi Bamako kono kibe tama kono ala hɛrɛ la te wa bɛɛ ɲɛ ala bɛɛ ɲɛ bɛ wululu la ouais non Fofana ka y'u ta daminɛ Tarawele kaw y'a daminɛ he cɛ ni Jalo ni ye nin mi da k'i ko k'a ka wululu aw bɛ sa ni ɲɔgɔn mais Jalo kan ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ Tarawele kan ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ Jara kan ka o dɔn a ma se mɔgɔ ko fu ɲɛna yɛrɛ e sigida la e yɛrɛ bɛ k'i ka wululu ni ka fɛn bɔ kana bila mɔgɔw kan don o don ne yɛrɛ bɛ publicité la télé ni fɛnw na mɔgɔw bɛ ka ɲɛfɔli kɛ mais anw yɛrɛ dama minnu yɛrɛ bɛ an ka kin kɔnɔna na an bɛ se ka mun de kɛ an bɛ Bill fo yan Musa Tarawele Bill ale y'a kɛlɛ kɛ u ka yɔrɔ la mɔgɔw y'a faamu parce que banabagaw caman kun bɛna ye olu tun bolo ko kare u ta ye sa o mais fala bɛ kɛ cogo di mɔgɔw t'a ɲɛdɔn de o duguba n'a sigi sariya don duguncinin n'a sigi sariya don tɛnɛnkandugu n'a sigi sariya don maintenant aw nana n'o hali fɛn dɔ bɛ yen fala ye mɔgɔw t'a dɔn i b'a dɔn k'anw de b'an ka musokɔrɔbaw faga anw de b'an ka musokɔrɔbaw faga n bɛna f'i ɲɛna min na hakili de bɛ baara kɛ e ba a b'aw ka dugu la e ye san 30 kɛ Bamakɔ yan e ye se sɔrɔ i kɛra fɛntigi ye i ye so jɔ i ka so bɛɛ kɔnɔ clim bɛ yen e taara i ba ta ka bɔ burusi kɔnɔ ka na bila clim k'a kana ka clim faga dɛ jɔn de y'a ba faga i y'a faga mais hakili tɛ se ka baara kɛ k'o faamu mɔgɔw bɛ wuli dɔrɔn wa i se b'a ye a tɛ se k'a ba to non ba bɔra condition min na a ye si hakɛ min sɔrɔ o lajɛ y'a mɛn ministre en paix fo ale ba ka so kɔnɔ clim tɛ yen dɛ ayi n'a mago bɛ fiɲɛ na u bɛ fiɲɛni k'a kan a bɛ faga a jate minɛnen wa ale yɛrɛ de b'a ba kɔrɔ su ani tile foyi tɛ kɛ ne yɛrɛ y'a ka gundo dɔn o de la a t'a ba ko tulonkɛ la dɛ fɛn bɛɛ n'a taara baarakɛyɔrɔ n'a nana ale de bɛ ba in kɔrɔ o mɔgɔ baden de bɛ Bamakɔ kɔnɔna na mais fala ye olu i tɛ se k'o k'i ka du kɔnɔ ka tila ka bɔ ka kɛnɛmana siɲɛ o i tɛ se k'o kɛ o vraiment an k'a lajɛ n'an m'a lajɛ walayi gouvernement tɛ yen min bɛna ko bɛna na o dilan maire tɛ yen ko min bɛna ko bɛna na o dilan sigida ɲɛmɔgɔ tɛ yen ko min bɛna na ko bɛna na o dilan jamana ɲɛmɔgɔ tɛ yen ko min bɛ se ka na o falen nin ye an yɛrɛ de ka ko ye n'an yɛrɛ b'an yɛrɛ falen an k'an yɛrɛ falen n'an yɛrɛ b'an yɛrɛ yɛlɛma an k'an yɛrɛ yɛlɛma parce que maa si tɛ yen min bɛna ka na Bamakɔ jɛya ko nin fɛn ninnu kɛ sɔgɔmada in na nin kun ye an donkan ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko sigida lakana a baaraba fɔlɔ o ye anw yɛrɛ ye fala ye an bɛ taa fan fɛ yan'an ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. sɔgɔmada in na an b'an ka kibaruyaw daminɛ ni Usmane Sonko ka nali ye Usmane Sonko ale nana an ka jamana kɔnɔ fala ye a ye tatugu panafricanisme la dɛ u kumunenba don u caman dimina k'an nana kuma min fɔ yan an bɛ Bubakari Bokum n'ale ye bɛrɛbɛrɛlitɔ payisi ɲɛmaa ye ka kɛ ni Sonko ye kuma minnu fɔ an fɛ yan a ye laseli dɔw kɛ an ka jɛ ka olu lamɛn. Sonko nali Mali la kuma misɛnnin ka ca k'a sababu kɛ mun ye an kun ye Sonko dɔn campagne wagati ni ani Macky Sall kun bɛ ɲɔgɔn na panafricain bɛɛ jɛra ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛlɛ kɛ pour que a ka fanga bɛ se ka sigi an y'a ye fanga in sigira ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ mun y'a to Joma Fayi o kɛra président ye wa ale kɛra premier ministre donc an b'a bila o minɛn kelen kɔnɔ k'a fɔ o fanga kelen don donc a bɛ komi ni anw ka faamuya la Sonko ani Joma Fayi olu de ta ye fanga ye ni Pastef ka hakilina ye donc o hakilina kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ kɛlɛ fɔlɔ minnu kun kɛra olu kun bɛ farafinna fara ɲɔgɔn kan ko fɔ ni o ye panafricanisme ye a yɛrɛ ka bɔ dɔw la a ko Macky ma ko ni ale ye fanga sɔrɔ k'ale ka baara fɔlɔ bɛ kɛ de ka
Senegal sɔrɔsiw bila ka na ko kana Mali dɛmɛ sabula mun bɛ ka kɛ Mali la k'a man kan donc o ye hakilina ye hakilina mun n'o kun b'a la waati mun na a tɛ fanga la nka an y'a ye kabini a nana fanga na hakilina bɛ fan wɛrɛ fɛ mais a nana Mali la a diyara an ye a bɛnna an ma k'a sababu kɛ Mali ye jatigiya jamana ye Mali ye jamana ye mun tɛ datugu maa ɲɛ Mali ye jamana ye ni a bɛ hakilina bɛɛ bonya donc n'a nana k'a bɛna ɲɛmaaw kuma ɲɔgɔnya a bɛ bisimila a bɛ lamɛn an b'a lajɛ hakilina mun b'a la ka faamuya sɔrɔ a ka taabolo la bon an ka faamuya la n'i ye jateminɛ kɛ AES hakilina la farafin jamana fɛn fɛn bannen don ka gɛrɛ Mali la bi nin bɛɛ bɛna ka na don AES kɔnɔ donc ka taa ɲɛfɛ an b'a dɔn k'a fɔ taacogo wɛrɛ tɛ yen ni AES tɛ parce que CEDEAO u yɛrɛ b'a dɔn a ka nali la a ye kuma dɔ fɔ a ko fili dɔw yera a la mais an b'a yira a la k'a fɔ ko fili tɛ tugubanciya don donc n'ale m'o faamu an b'a hakili lajigin mais an b'a hakili lajigin fana k'a fɔ histoire yɛrɛ kɔnɔ maa fɔlɔ minnu kun y'an janfa fédération na o fana ye olu ka jamana maaw ye k'a faamu fana k'a fɔ panafricanisme ye hakilina mun ye n'a faamuyara a bɛ komi a ma faamuya ale fɛ kosɛbɛ parce que a nana ORTM journalistes y'a ɲininka a ko mɔgɔw ka bɔ émotion kɔnɔ an b'a fɔ a ye n k'a ka sabali a kana n'a fɔ k'a bɛ maliyɛnw neni a kana n'a fɔ k'a bɛ maliyɛnw dɔgɔya an y'a bonya k'a bisimila donc a kan ka to bonya ni bisimilali hakilina kɔnɔ mais a kana n'a miiri k'a fɔ ko maliyɛnw ti kodɔn ou bien maliyɛnw tɛ ko faamu non a bɛ faamuya bi anw bɛ lahalaya mun kɔnɔ an tɛ émotion kɔnɔ parce que farafin ka i kanga a minɛni la k'u bolo tigɛ k'u kan tigɛ k'u faga ka o mara maa min y'o kɛlɛ bɛɛ kɛ pour que k'a yɛrɛ bɔ bolo la n'i ko hali bi k'o bɛ ka baara kɛ ni a ka sentiment n'a ka émotion ye ne hakili la o ye dɔgɔyama ye parce que maa b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ni hakili ni danbe de ye donc n'i y'a ye farafinna kɛlɛ kɛra fo ka se nin niveau ma k'a fɔ ko an banna marali ma an banna jɔnya ma o b'a yira k'a fɔ dɔnniya ni faamuya min b'an na o b'a to an b'an danbe lakaran an tɛ sɔn jɔnmaya ma an tɛ sɔn marali ma donc n'a y'o kuma sugu fɔ ne b'a bila kodɔnbaliya minɛn kɔnɔ a m'a faamuya donc farafinna t'o ye wa Mali t'o ye émotion ko tɛ anw bɛ yɔrɔ min nɔfɛ an bɛ tiɲɛ de nɔfɛ n'i y'a lajɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ ka taa cogo min na Nations Unies yɛrɛ bɛ minɛn min kɔnɔ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Nations Unies bɛ nkalon kɔnɔ jamana minnu ni fanga b'olu la olu de t'a bɛ lawaleya fɛn minnu fana dilanna Nations Unies kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ dilanna u yɛrɛ ka hakilina la a dilanna ni olu ka sebaya ye donc anw nin tɛ baara in na donc ni mɔgɔ wulila bi k'u b'o baara kɛ ne hakili la ni i bɛ laɲini mun nɔfɛ n'o ye fara ɲɔgɔn kan ye n'o ye tiɲɛ sira ye i kan ka tiɲɛ sira ta tiɲɛ sira o bɛ Mali de bolo donc anw tɛ siga k'a fɔ baara in ka gɛlɛn a ma nɔgɔn fɔɲɔgɔnkɔw b'a la mɛ taa ɲɛfɛ tiɲɛ de bɛ laban donc an b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ bɛ Mali ka côté la tiɲɛ bɛ AES ka côté la a mɛn o mɛn u bɛn'a faamu k'a fɔ ayiwa ni tun ye Bubakari Bokum ale kumakan ye Bubakari Bokum ale ye bɛrɛbɛrɛlitɔn PAIS o ɲɛmaa ye a ye an b'a fɔ a ka laseli la a n'a ka hakilinaw olu la Ansongo Tina Hama min ye Tina Fagati ye olu kɔnɔna na kunungo kilomɛtiri 25 ka kɛɲɛ ni Ansongo yɛrɛ dugu kɔnɔna ye Bamanciwale kɛbaaw kɔni dɔw bɛ nin ye bingalikɛlaw ye non nin ye bingalikɛlaw ye fala ye Ansongo ni Managa cɛ u ye bingali mun kɛ u nana ka na camion k'olu jɔ Indelimani maa 2 olu tun bɛ moto kan u bɔra ka mugu ci sanfɛ kosɛbɛ mugu cilen sanfɛ mobiliw bɛɛ lajɛlen jɔra u y'an da u y'u da u disi kan ne kun t'a la dɛ u y'u da u disi kan k'u mɔmɔ wari fɛn fɛn b'u kun k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka 5 don fiɲɛ na ka taa n'a ye maa minnu bɛ yen n'olu ni waleya kɛr'u la n'u sera Ansongo dugu kɔnɔ u ko tiɲɛna maa n'i ma to a ko la nka olu kɔni ka musaka u taara dɔgɔjɔ min na a dɔgɔjɔ wari bɛɛ bɔr'u kun ka ban
ko maa fila de y'a waleya kɛ mobili 4 k'o jɔ ka mugu ci sanfɛ donc min ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ ko o sirannen don dugukolo yuruguyurugu ko ka se ka dan sigi o la an ka jamana kɔnɔ dugukolo yɛrɛ sariya min bɛ n'u b'a fɔ ma ko code domanial n'ale sigira sen ka ale ye falenko kura kɛ o hukumu kɔnɔna na sa min ye Mali jabaraninso ye n'o ye télévision nationale ye ale kuma di procureur min sigilen don dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la n'a bɛ fɔ ma ko pôle économique a ko min ye code kura min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye dugukolo ko code kura ye ko b'a yira k'a fɔ bi maa o maa a b'a fɔ min ma ko concession rurale lettre d'attribution CAC a n'a fɛn fɛn bɛ yen n'o ye sɛbɛn ye n'i b'o sɔrɔ ka se ka dugukolo k'i ta ye ko o sariya min sigira sen ka dugukolo ko la ko b'a yira k'a fɔ ko o banna pewu sabula mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen bi n'o sɛbɛn ninnu b'i bolo lettre d'attribution ninnu n'a tɔw ko san 10 de b'i bolo i ka t'u yɛlɛma k'u kɛ titre foncier ko Mali jamana a bɛna titre foncier dɔrɔn de lakodɔn procureur pôle économique ko san 2031 walima san 2032 ko n'o tɛmɛna k'a sɔrɔ maa o maa lettre d'attribution de b'e bolo permis d'occuper de b'i bolo dugutigi di de b'i bolo ou bien ni dɔ bɛnna kan a y'a falen sɛbɛn o sɛbɛn mana k'i bolo ni titre foncier tɛ ko ni 2032 sera fala ye i k'a bila i kunna k'i ta tɛ dugukolo ye tuguni a ko k'ale ka kuma tɛ dɛ ko sariya ka kuma don ko parce que mun de nana ye an ka jamana kɔnɔ yuruguyurugu ni namaraw caman u jubaju o ye o de ye fala ye nin ye ko wulilen ye dɛ titre foncier est ce que banque yɛrɛ bɛɛ bɛ sɔn a la tuguni garantie yɛrɛ la yɛrɛ fɔlɔ banque tun bɛ sɔn a la ni bɛ fɛ ka taa juru ta mais est ce que sa banque bɛ sɔn a la digitalisation ko in mina nana ko caman falen dɛ procureur kɔni ale ye nin kuma fɔ a ko ale ka kuma kan tɛ an ka jamana sariya de don olu bolo n'a sigira sen kan a bɛ dugukolo a yuruguyurugu ko ban mais nin bɛɛ la o waati dɔ la an kun tulo bɛ dɔ la ko Nina Kardi ko dugukolo Nina o fana tun bɛ ka kɛ o kuma o nafa jumɛn b'o la sisan u t'a ko lajɛ k'u fɔ mɔgɔw ye ka ɲɛ parce que wagati la an kun ye mɔgɔw ye u taar'o fana ta ni procureur kuturu bɔra zen k'a fɔ ko titre foncier dɔrɔn de ye dugukolo sɛbɛn ye o kɔrɔ tɛ ko nin ye procureur général de ye nin ye Balobo de ye ale ye cour d'appel ye yan min filɛ an kɛrɛfɛ yan ale ye o de ye Sori Kɛmɛso balimakɛ de ye nin ye mais ale de bɛ sariya fɛn fɛn bɛ tigɛ yan Bamakɔ yan ale de ye yan PG a f'ale ma ko PG o y'a juge ka ye procureur pôle économique ale de bɛ fini finman in na ale de ye nin kuma in latigɛ parce que u taara ka taa ɲininka ko dugukolo ko ni yuruguyurugu ni namara minnu bɛ sen na ja an ka ko yɛrɛ fanba bɛɛ lajɛlen fala ye ne yɛrɛ siranna o ko 100 sirada la ko min bɛ taa dugukolo ko la k'a bɛ se 90 ma juru bɛ sara ni dugukolo ye juru bɛ taa ni dugukolo ye dugukolo bɛ kɛ ka kumabɔli kɛ dugukolo bɛ kɛ ka juru sara a bɛ don kow kɔnɔ a bɛ kɛ ka fɛn caman kɛ nka dugukolo kelen n'i ma farati ni k'i bɛ taa don o don ka taa baara k'a kan e min ye faso ye k'i y'a papiye minɛ i bɛ taa tigi 100 sɔrɔ a la n'an bɔra yen an bɛ taa Sikasokaw olu y'an wele kunu ko biométrie a tɛ ko a tɛ ka di olu fɛ yen dɛ minnu b'a di k'olu yɛrɛ de tɛ yen carte biométrique sécurisée nationale ministre ko ka taa min ta ko yanni a ko ka ban k'olu ta tɛ dɔwɛrɛ dɛ fala ye c'est à dire minnu b'a di o t'olu yɛrɛ de fɛ yen kamalen min bɛ ka wuli ka jɔ k'a ko la n'a taara a sɛbɛn ɲɛɲini a ye min fɔ an ka jɛ k'a ka kuma olu lamɛn sabula a y'a yira k'a fɔ ko ale ma fɛn ko ale wulila de ka taga yen ka taa i ɲɛda a ko kan donc an ka jɛ k'a ka kumaw lamɛn. Tonton Kasimu ani tile somɔgɔw dun kɔri baasi tɛ aba Tonton Kasimu ne tɔgɔ ye Jakarija Sangare ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sikaso ma Tonton Kasimu gɛlɛya min b'anw kan bi papier ko la Sikaso a se ka ɲɛfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya carte biométrique
depuis waati jumɛn na carte biométrique ko jeli dabila la Sikaso ya mɛnna mais an b'a mɛn gouvernement ka communiqué la an b'a ye internet sanfɛ ko an ka taa an ka carte biométrique minɛ n'an ta o ta cercle la cercle mɔgɔw b'a fɔ an ɲɛna ko minnu kan ka carte biométrique di k'olu bɛ gɛrɛfu la ko et puis k'u taara n'a ye so yɛrɛ k'a t'olu bolo yen a ka ca kalo 4 ye bi mɔgɔ ka lakali tɛ dɛ ne yɛrɛ de bɛ taa ne yɛrɛ de mago b'a la ne yɛrɛ min bɛ kuma na ɲɛ ne ka carte biométrique ma sɔrɔ a ma sɔrɔ hali sini récépissé dun bɛ n bolo yan n'i taara k'i bɛ taa segin a kan u b'a fɔ ko a bɛna bɔ bon n ta dun a ma bɔ bi ne bɔra yen bi de tuguni u bɛ k'a kuma fɔ u seginna o kuma kelen de kan ne ɲɛna ne taara mairie la mairie mɔgɔw ko cercle mɔgɔw de b'a bila ka na di olu ma ko cercle ma foyi bila ka na di olu ma cercle mɔgɔw ko mɔgɔ minnu b'a di k'olu bɛ gɛrɛfu la k'a mɔgɔ si tɛ yen yɛrɛ e y'a ye donc Kasima kɔni ko filɛ ye ne ma se ka foyi kɔni de faamuya a la walayi ma se ka foyi de faamuya a la ne ka fɛn caman jɔlen don carte ko in na ne ye école de ne ye école kɛ k'a ban bon an bɛ baara ɲini de la kɔsana yɛrɛ la u bɛ ka carte de bɔ a la carte d'identité civile tɛ sɔrɔ la tugun carte biométrique ma sɔrɔ bon ni concours nana n'a fɔra i b'a don a nɔfɛ f'i ka taa fichier individuel o fana o tɛ sɔrɔ Sikaso an bɛ taa ɲini Bamakɔ de i y'a ye bon ni moyen ba tɛ yen a ma nɔgɔn o kɔni kunnafoni de bɛ yen n'a bɛ se k'an dɛmɛ k'a lase ɲɛmɔgɔw ma o bɛ diya n ye dɛ sinon sɔgɔmada in na sisan san yɛrɛ filɛ san ye n bugɔ ka bɔ cercle de la bi sisan n ka sɔrɔ ka don so kɔnɔ n donna so kɔnɔ n sɔrɔla ka e ka numéro ɲini k'a sɔrɔ tonton Kasimu an komi an delilen don a minɛni na cercle la ne y'a sɔrɔ minɛcogo wɛrɛ fana b'a la ne bɛ se k'an bilasira o la fana n'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la min ni cercle tɛ kelen ani mairie ne bɛ se k'an bilasira o la fana. ayiwa fana de bɛ bugɔ a somaw kɔ Sikaso dugu kɔnɔna don an ka pereperela tigɛ a bɛ se ka kɛ Sikaso marabolo tɔw ta o bɛ u fɛ nka nin ye dugu kɔnɔna de a ko a tɛ problème ye minnu yɛrɛ b'a di olu tɛ yen wa olu tun bɛ gɛrɛfu fana na an ye gɛrɛfu ko kuma in fana mɛn yɔrɔ caman parce que a yirala k'a fɔ ko dɔw ma sara minnu ma sara olu fana ma fila kɛ koyi olu yɛrɛ sina ka tunu ni a biométrique yɛrɛ n'a fɛn bɛɛ lajɛlen de ye i ye ko in gɛlɛya yɔrɔ ye bon nin na sisan gouvernement kan ka fɛɛrɛ de tigɛ nin ko in k'a ɲɛnabɔ joona pour que Sikasokaw olu bɛ bɔ kunbalan na n'Ala sɔnna a ma an na wuli ka jɔ kɛ yaasa ɲɛfɔli bɛ se ka k'an ye cogo min parce que hali dɔw ko Bamakɔ y'an yɛrɛ ni a fɔra sa ko ka taa gardiw yɔrɔw la gardiw ka yɔrɔ la ko ka taga polisiw ka yɔrɔ la ka taa dugutigiw fɛ yen mɔgɔw ko a mɔgɔw t'olu fɛ tɛ yen dɛ yɔrɔ caman na k'a tɛ yen donc u k'a lajɛ yanni décision ka ta a y'a lajɛ fɔlɔ mun bɛ ka kɛ baara yɛrɛ bɛ ka kɛ fɔlɔ wa sinon mɔgɔ caman bɛ ne yɛrɛ wele k'a fɔ ko Kasimu e ko tan mais anw taara a t'anw ka yɔrɔ la dɔw fana b'a fɔ ko olu ka yɔrɔ la k'a bɛ yen mais olu tɔgɔ ma se ka ye dɔw fana ta ye olu b'a fɛ u ka papiyew ka falen parce que u filila olu tɔgɔ la o baara ninnu bɛɛ lajɛlen olu fana bɛɛ tun bɛ sen na minisiriso min b'a ko kunna n'o ye administration territoriale ni sécurité an na u ɲininka n'u ye min fɔ wula fɛ an n'o da maaw tulo kan n'o tɛ Sikaso kɔni ta kunun an yɛrɛ ye weleli kɛ ka ɲininkali kɛ u ko k'a tɛ tiɲɛ na cɛnin yɛrɛ tilara ka sɛbɛntiya ye tuguni n'an bɔra Sikaso an bɛ to Sikaso kɔnɔna na sabula Kutala ale fana ye Sikaso dɔ ye k'a fɔ a ɲɛna sa k'a jira k'a fɔ ko min ye Kutalakaw fɛ yen polisiw olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a kɛra utukalo ale tile 5 o kɛra ka bɛn ni maa 2 o minɛli ye polisilakaw k'olu ka wulikajɔ olu bɛnnen don bamancawale ni wale kɛlɛli ma dugudenw olu bɛ se ka lafiya cogo min i n'a fɔ u ka ɲɛmaw y'a ɲini u fɛ cogo min u ka directeur ba n'o o ye Sulemani Traoré ye général ka taa fara u ka ministre kan n'o ye Dawudu Ulu Mamadu ye ko yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min bɛn ni lafiya bɛna Kucala bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na polisiw olu ye senna wulikajɔ dɔ kɛ ka munumunu salo kɛ
Kucala ana lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de la sa min ye utukalo in tile 5 u ye maa 2 nɔbɔ maa 2 ninnu u tun ye 5 don fiɲɛ na koyi fala ye k'u ye 5 don fiɲɛ na jama de bɔra k'a fɔ a ye zon bɛɛ u taalen jɔ yɔrɔ min na walibakɔrɔnin bɛ b'u ka mobili kɔnɔ wa ko nin basuyɛnna ninnu nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye Kucala yɛrɛ masuruna na dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Dekaw kilomɛtiri 75 o de b'a ni Kucala dugu kɔnɔna cɛ Sikaso sira kan k'u ye tɛgɛda ninnu kan ye commissaire ale n'a ka maaw olu kɔni de sira ka nin wulikajɔ in kɛ n'o o ye Kucala ale commissaire ye Fuseni Jakite a n'a ka baarakɛlaw olu sira ka nin wulikajɔ in kɛ ka se k'u bolo da ni maa ninnu kan u kɔni y'a ɲini dugudenw fɛ sa k'u hakili latigɛ olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen o na kɛ yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min cɛden minnu ye waara in kɛ terrain kan a y'u fo k'u waleɲuman dɔn jamana ɲɛmaaw olu tɔgɔ la ani finitigilakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la dugudenw k'u dɛmɛ ni kibaruyaw ye yaasa cogo min na ne yɛrɛ ta maa min bɛ ba dɔn i t'i ba suɲɛ o fala ye anw ye ko caman kɛ Balabugu dɛ mais ba ma s'o ma dɛ n'a ye ba don aw ka gɛrɛn na o y'o bannen ye o gɛrɛn tɛ sigi tuguni o kɔni o tɛ sigi dɛ sa aw yɛrɛ y'aw ka gɛrɛn ci anw kɔni tun bɛ kamiw minɛ an ɲɛ tana tun ye walisiyɛ tɛmɛtɔw ye mais an ma deli ka se saga ma misi an tɛ se o kɔrɔ mais keba sinankun ninnu kɔni olu kɔni tun bɛ waliwuluw kun ci an ɲɛna mais o t'an ka sira ye bɛɛ n'i ka dunfɛn don n'an bɔra Kucala an bɛna Bamako polisi ɲɛmaaya soba la min ye directeur général de police commissaire général de brigade Sulemani Traoré ye kunun ko ale ye polisi so dɔw ɲɛmaaw bisimila polisi direction ba o kɔnɔna na a ka directeur dangan o fana tun bɛ a kɛnɛ kan a ka kuma na a ko a bɛ o polisi ninnu a ye minnu wele a b'u fo u ye wulikajɔ ni baara min kɛ nin tile 2 in kɔnɔna na k'u ye a yira k'a fɔ ko se bɛ u ye ka se ka maaw k'olu kisi bamanciw ni ninjugawalew ni zonw ni karabukarabukaw bɛɛ lajɛlen ma k'u y'a yira u ka sigidaw kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'u bɛ se ka baara kɛ baara min ni mɔgɔ bɛ se ka waso n'o ye kuma tɛ jamanadenw olu ka lafiyali hukumu kɔnɔna na basigi ni lafiya u ka se ka na dugudenw bɛɛ lajɛlen na k'u y'o daluya di ale ma k'u ye wulikajɔ min kɛ nin ye ko nin wulikajɔ de ɲɛɲininen don polisilaka bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kɛ ni fɛɛrɛ ani baara ɲɛdɔn ye u sera k'u bolo da bamanciw kan k'u bolo da maramafɛn dɔw kan maa minnu tun bɛ papiye kolonw dilan k'u bolo da olu kan marafa dɔw bɛ ka se ka olu minɛ a ko a nisɔndiyalen n'o ye Sulemani ye k'o de la sa ko min ye polisiw ye ɲɛmaaya ye kibaruya minnu d'u ma k'u sera ka baara kɛ n'o ye ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn minisiri Dawudu ale tɔgɔ la ani jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko wa ko n'u tora nin baara in kɛcogo la cɛsiri ni timinandiya la ko ni Ala sɔnna a ma ko maaw yɛrɛ bɛ basigi min ɲini an ka duguw n'an ka kabilaw kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna na k'an bɛna se ka o sɔrɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u yɛrɛ bɛ k'a fɔ de sa ko bɛɛ lajɛlen k'i jija i ka jija cogo la yaasa lafiya bɛ se ka na ko wa ko min ye polisilakaw ye k'u sera ka nin baara minnu kɛ nin ye k'o bɛna n'a to dan bɛ sigi ko caman na ka kuma kɔnɔna na a ko u y'a to u sera k'u bolo da fɛnw kan fɛn minnu bɛ yen bi ni olu ye fɛnw ye minnu kan ka dabila ko wa k'a b'a ɲini u fɛ fana u k'u cɛsiri digitalisation komi daminɛnen filɛ nin ye maa o maa bɛ yen n'i ye ko kɛ i ka se k'a sara carte d'identité nationale ale ni papiye tɔw fɛn minnu filɛ nin n'olu bɛ laɲini maaw fɛ hakɛ minnu fɔra u k'u jija u ka se k'a kɛ o hukumu kɔnɔna na a ko fana ko min ye jamana ɲɛmaaw ye olu k'u ka o baara kɛ digitalisation baara u k'a kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na jɛlenya ni tilennenya u kana maa bɔ maa la yaasa a baara yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min wa fala ye hali ni polisi ye violation kɛ k'a k'a sara digitalisation na dɛ polisiso minnu bɛ yen n'olu tun bɛ Sulemani ka bureau kɔnɔ o ye anw ka polisiso ye Yirimajɔ anw yɛrɛ b'olu fo olu ni Miliwiti an yɛrɛ sɛbɛntiyalen olu ka wulikajɔ ma don o don Torokɔrɔbugukaw ka polisiso Bakɔ Jikɔrɔni Sabalibugu ani Sogonikɔ Amudalayi Ase ani Burukasumbugu k'olu de ye nin baara in kɛ nin tile 2 in kɔnɔna na min ye bamanciw ye bingalikɛla juguw ye u n'u ka maramafɛnw kalo in tile 11
tile 12 ana tile 13 n'o ye utukalo ye k'u sera ka u ka yɔrɔw kɔnɔna na ka se ka bamanci wale bamanci ni bingalikɛla 16 k'u bolo da u kan marifa min bɛ yen n'aw b'a fɔ a ma ko PA o 2 tun b'u bolo moto 10 mobili 1 ale ni dɔrɔgu caman baden sɛbɛn minnu bɛ yen n'u y'olu sɛbɛnw fana kɛ sa ka se k'a kɛ ko nin ye nin directeur ka baarakɛyɔrɔ sɛbɛn ye k'u y'u tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan polisiw commissariat min bɛ Yirimajɔ ale ye denmisɛnnin dɔ minɛ nin kalo in tile 12 o tun b'a fɛ ka bingali kɛ min ye Maɲanbugukaw olu fɛ yen u y'a ye fana k'a fɔ ko maa wɛrɛ bɛ yen marifa min n'o bɛ dilan n'o ye farafin marifa dilannen ye o tun b'o bolo o don kelen Maɲanbugukaw fɛ yen tɛgɛ sera ka da o kan o fana don kelen na tuguni polisiso min bɛ Tɔrɔkɔrɔbugukaw fɛ yen olu sera ka siganama maa 4 minɛ Dawudabugu ani Sabalibugu maa minnu bɛ yen n'olu ka ko bɛɛ lajɛlen ye moto jakartaw suyɛni ye moto 4 o de yera u bolo o kalo tile 12 kelen maa dɔ bɛ yen fana polisiw ye tɛgɛ kɛ o la Sogonikɔkaw fɛ yen ale kɔni kun ka wulikajɔw ye mun ye o ye sa drogue a bɛ fɔ o ma drogue cannabis o de yera ale bolo ani marifa commissariat de police min bɛ Sabalibugu ale fana tilala ka taa maa sɔrɔ maa min bɛ yen bi n'o kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen na golf kɔnɔna na ale kɔni tramadol o comprimé de yera a bolo ale ni pistolet min bɛ yen ni o dilannen don farafin pistolet la ani a minɛnw n'a kisɛw n'a pati sagana fala ye nin kun b'an faa koyi ko minɛnw b'a bolo ale kɔni moto o moto a bɛ se k'a dayɛlɛ mobili o mobili a bɛ se k'a dayɛlɛ Sabalibugukaw y'a minɛ o y'a sɔrɔ a falen don sa jo a bɛ cogo di a bɛ gang kɔnɔ u y'a cɛ u kɛlen k'ale cɛ Bakɔ Jikɔrɔninkaw olu fana donna o yɔrɔ la maa 3 bɛ yen k'olu kɔni ta ye i ka da tugu cogo o cogo b'a waga ka bɔ i da la olu maa 3 u y'olu fana minɛ min ye commissariat de ACI 2000 ye o fana ye ka wulikajɔw u ni Buguninkaw olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma nin kalo in tile 12 u sera k'u tɛgɛ da maa kan maa min bɛ yen fala hali n'a ye jaanin sɔrɔ a b'a papier bɔ a b'a fɔ a bɛ ne ka signature ladege hɔ Buguni ale ni Bamakɔ ACI olu ye wulikajɔ kɛ k'u tɛgɛ da o maa in kan ko carte kɔni tɛ o carte d'identité nationale ya k'o tɛ o ye tɛmɛ an ka taa ye nina ni fɛnw wa non polisiw directeur ka signature ni fɛnw ko nin bɛɛ tampon ni fɛnw de tun b'a bolo donc ko maa minnu sera ka tɛgɛ k'o kan ko k'u fo Bulukasumugukaw nin kalo in tile 11 ka taa bila tile 12 la olu ye maa 5 minɛ o maa 5 olu ye moto zonw ye moto 6 o de sera ka sɔrɔ olu bolo polisi ɲɛmaa ko k'a jagoyalen kun don ka ninnu wele k'u fo u ka nin ka baara cɛɲi na baara min n'u sera k'a kɛ ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la nin waati in na wa fana k'a bɛ min ɲini u fɛ ko n'i welela k'i tanu fala ye ko ye doni dalen i kun dɛ k'u kana to tile 2 nata in na dɔ k'ale wele k'a fɔ ko mon directeur k'e tun bɛ ka minnu féliciter k'u tiɲɛni nɔ k'u kana jɔ u fana na dɛ k'u ye sira min ta u k'u cɛ fala ye n ka yin tɛ kojugu ye koyi ka to ɲɛ la o de ka gɛlɛn an bɛ directeur fo n'o ye kɔrɔ ye a yɛrɛ fana bɛ wulikajɔ caman na i y'a ye sisan k'a fana i b'a dɔn a bɛ min kɛ a fana bɛ bɔ ka yaala o awɔ a bɛ bɔ ka yaala n'ale bɛ yaala la sisan a bɛ sin ka a ka téléphone bɔ a kun ten commissaire a bɛ commissaire min ka yɔrɔ a b'a fɔ ko bon ko e bɛ min n'i ko k'i bɛ ka bureau la a bɛ t'i sɔrɔ yen donc o wulikajɔ min bɛ sen na sisan parce que Dawudu y'a f'u ye tiɲɛ na an ka Dawudu fo yan a ko fɛn o fɛn ye minan ye ale b'a ɲini ka d'u ma nka u k'u jija jaabi ka bɔ n'u mago bɛ fɛn o fɛn na u k'a fɔ ale b'a ɲini ka d'u ma baara kan ka kɛ cogo o cogo vraiment u k'a to ale fana ka se ka kuma quoi parce que b'a dɔn ko ministère in tɔ bɛna kɛ min ya fala ye n'i tɛ baara kɛ i bɛ gɛn de o e ko don o don ko minan jaabi tɛ ka bɔ a y'o de gɛlɛya u ma polisi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi fala ye u bɛ e m'a ye denmisɛnnin polisi minnu filɛ nin ye sisan u bɛɛ bɛ jɔ san kɔrɔ ka circulation régulier Jiwo yɛrɛ tun bɛna taa n'a jaralakanin dɔ ye ne yɛrɛ de y'o minɛ komi ale fana fangaba ta n ko cɛ t'i sigi ten i ye dɔ kɛ an y'i ye sinon ministre ka wulikajɔ in nin de y'a kɛcogo ye karisa ne bɛ minan d'aw ma n'aw ye min fɔ n bɛ taa fɔ ɲɛmɔgɔw ye n'aw ko min b'o kɛ nka a y'a to an fana ka aw ka na ni jaabi ye dɛ ni jaabi tɛ na
ne be problème sɔrɔ parce que ne tɛ se ka taa n jɔ ɲɛmɔgɔw la ko a ye nin kɛ tan k'a sɔrɔ aw bɛ daga sunɔgɔ la donc directeur fana ale fana y'a fɔ a ka mɔgɔw ye k'u ka wuli k'u jɔ Falaye bi franchement polisi bɛ sira min kan k'u jija ne yɛrɛ b'u ye dɛ walayi mɔgɔ mɔgɔ bɛ soli ka wuli mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ i b'u ye et puis u bɛ ka min kɛ franchement u ka continuer o kan sisan polisi bɛ na n'a y'i minɛ a b'i ɲininka bonya ni karama kɔnɔna na minnu bɛ circulation na minnu bɛ patrouille la o et puis fɛn dɔ bɛ ka na u la sisan Falaye n'u tora ta don nataw la mɔgɔw anw dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ fara anw kan mun b'o tɔgɔ duman fɔ parce que baara y'a kɛcogo dɔrɔn de n'i y'a k'a kɛcogo la mɔgɔw ɲɛ bɛ u la o sinon anw ka yɔrɔ in kun ma nɔgɔn dɛ i b'a dɔn ko anw ka yɔrɔ zo ninnu ne ma dala ni olu tun ma bɔ kɔfɛ ka na o don o don da dɔ kari la don o don binkɛra dɔ kan don o don fɛn dɔ kɛra donc sisan kɔni alihamudulilayi minisiri mana wuli k'i jɔ ni minisiri wulila k'i jɔ directeur bɛ yaala don o don sufɛ n piyɛ kɔni tɛ se k'i da o la o yan fana an yɛrɛ bɛ ɲɛmakɔrɔ polisiso fo Boubacar Doumbia n'a ka mɔgɔw tiɲɛ na u fana bɛ baara la an y'u nɔ ye an y'u ka baara ye an y'u ka waleyaw ye et puis cɛ pédagogie b'ale la an b'a fana fo fɛn fɛn bɛ polisi la an b'o fo k'an yɛrɛ terikɛ ni dɔgɔnin fo n'o ye Kɔnpolu Kebe aéroport la falen kɛra jɔn falen kɛra i m'a ye drogue bɛ ka minɛ ye sisan minɛnw bɛ ka saisi mɔgɔw bɛ ka t'u ka hakɛw kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ u k'u cɛsiri ka dɔ fara a kan n'Ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ ko yaasa ka se ka kiirisow mun bɛ jago kunna ale ni minnu bɛ n'olu bɛ sɔrɔkow kunna olu bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na Mamudu Kasoge y'i bolo fa k'a to Moti ni Kayi olu kiiriso minnu sigilen don n'a bɛ fɔ o ma ko tribunal de commerce u ye bureau kɔnɔ minɛnw caman cɛ ka di olu ma ko yaasa u ka se ka baara kɛ ka ɲɛ minisiri ko min ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ye u ko baarakɛlaw ko k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna na refondation ko kuma min bɛ ka fɔ k'a tɛ se ka kɛ dala kuma ye Kasoge ko nin waleya in ko minɛn minnu dilen filɛ u ma nin ye nin tribunal fila in u k'u jija baara ka kɛ ni a ye ka ɲɛ yaasa jamana ɲɛmaaw k'u hakili to tribunal tɔw fana na sabula baara min don minɛn minnu don a minɛnw u bɛ san ka di u ma de observatoire n'ale ye jɛkulu ye min bɛ kalata jaabiw ni kalata kow ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ o observatoire a kun yirala k'a fɔ ko ale ka ci ka bɔ yen pewu conseil des ministres ale y'o ta ka kɛ ni a ka lahalaw ye tɔn in ɲɛmaaw u ko k'u ma jɛn ni a ye u taara n'u ka kuma ye bɔgɔ jeninen kan n'o ye section administrative cour suprême ye o ko n'Ala sɔnna a ma sini tɛ nin kalo tile 15 ye k'u na jaabi bɔ ka bin n'o y'a sɔrɔ u jo b'a la walima n'u jo t'a la digitalisation ko hukumu kɔnɔna na sigida 58 olu y'u bolo di programme masa n'o o ye tungaranke ye a kɛkun ye min ye u nana u kalasa digitalisation ale bɛ se ka ɲɛ cogo min sigida bɛ se ka yiriwa cogo min dugudenw yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min tungafɛ taa ka se ka o dɔgɔya musaka minnu bɛ sɔrɔ ka se ka baara kɛ n'o ye o de la sa u kɔni ye min ye tungaranke programme ye ale ka fɛn bɛ n'u b'a fɔ ko point diaspora o na kɛ fɛɛrɛ ye min ye bɔlɔlɔ sira fɛ sarali bɛ se ka kɛ cogo min commune 58 min y'a ta a yirala k'a fɔ ko min ye 5 ye olu bɛ cercle 5 bɛ a la ka taa se Kulukoro ani Kayi ma ko olu de kɔni ye nin baara in kɛ ni programme tungaranke ye sifinw bankasikaw fɛ yen ani Kayi olu kɔni ye denmisɛnninw tɔgɔla don o ɲɛnamaya kosɛbɛ ko yiri 100 u y'o o turu min ye Kayi denmisɛnninw ye olu sera k'o baara kɛ ani fana yiri ninnu fana k'u n'aw hakili to a la o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bankasikaw olu kɔni ye n ko dɔngɔnɔ ninnu kuma dɔ la ma olu ye dɔn de sigi sen kan dɔn Falaye kunun ko an ko koro n ko lore musow ko ɲugu don ko ɲugu sugu dɔ de bɛ koro a ɲugu ye qualité 2 ye kelen bɛ yen mɛnɛmɛnɛninw ni fɛnkisɛw bɛ b'o la ko fo ka baara ka ɲɛ dɛ ko tɔ kelen dɔ in kɔni bɛ yen n'i ma so tobi cogo la o bɛ k'i sata ye
ka kuma chale no bi ko loro yetere ko nyugudo a nyugu qualité ka be koro ka ofe dongono muso chama ya wole suro ku wera kamana gwanenu sabula barain a kanu ga dugu sirane ma woro o de fatura la fla olu dalenu ni watina na la sona ma ulafe ana dongono muso kuma kan teme u ka nyefoli kan ye akola yasa nyebse ga sora la tugumina kalambla ngor nana ka sega demsanu de me kaikaw ka damine 3e année na ka tabla 6e na ulu be ka kalanke ulu kuna école karamogo ko ni ya yira saka foko ni woni ulu ga feroye fere munu numina na demsanu de sebeni ka chugula kalan fen kalan chugula mathématique wale yan sigira senga sa mamunu fe sa fuma ko association génération 50 nuwa fuma ko G50 ulu ni karamogo ulu de kalono ko bulo du nyama kani cours de vacances ka sigi senga ka iba jabate ka ulu fei tegano blara sebena sebe mi be bi no na to kayo ale gari no be kulukoro marala auto gari ale se ka nyina bo tuko mina meri la kaw ulu ni dugu mamunu be no ulu nyasilo no saraba ko ma ulu bulo du nyama yasa abara se ka tuko mi ni wale an se fesa mi ye yoro yin na ku be ona di ni wati la sa ka bara bela jimbla kulukoro ale meri ka bolo ka se ka bara kana tuko mi kayo autogari sefa war milliard kele o de dona ala baran bela jelen ngara contrat plano sefe mime kulukoro marabolo konana minye benga nye abato sa minye yoro nye noye kayo gari autogari akabla mairie ale ka bolo ka aka se ka bara keni aye inspecteur général de douane Amadou Konate ni ale taraka ke douane en fanfɛ bolo ani camancɛ bolo farafina o ɲɛma danga ye ale ka sigili kun kɛra Bamako yan u ka jɛrɛ bisabanan senfɛ min ye douanelakaw olu tɔgɔ la min ye inspecteur général de douane Amadou ye k'a ye minɛnw ta kunun dɛ sigili a bɛ fɔ min ma ko installation officielle jamana 24 ɲɛmaya douane ko la o dira ale ma baara ninnu o kɛra yɔrɔ jumɛn Nigérakaw fɛ yen douane direction bambe Abuja baara ninnu kɛra kunungo olu ka salle de conférence belebeleba kɔnɔna na Nigeria douane ɲɛmaw ministre ka directeur de cabinet ka taa se inspecteur général Amadou Konate yɛrɛ masa ale ni a ka maaw bɛɛ lajɛlen douane minnu bɛ farafina an fanfɛ bolo ni camancɛ fɛ sa ko olu ka baara ta o de tun bɛ sen na ko min ye baara in ye n'o ye nin ɲɛmayaba in ye n'o dira an ka nin cɛba in ma ko b'a jira k'a fɔ ko an ka jamana k'an ye misali ye ja olu fɛ n'i ma ko kɛ a tɛ jɔyɔrɔ tɛ d'i ma f'i ka kɛ baarakɛla de ye c'est à dire i ka jaabiw i ye minnu kɛ i ka jamana yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ o ka kɛ misali ye a tɛ dogo ko mun bɛ ɲɔgɔn kan o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ko wa fana ko min ye baara min fana kalifatɔ filɛ nin ye Konate la ko baaraba don nka a yɛrɛ ko ni Ala sɔnn'a ma ko nin baara in ko a na se a tacogo la ko laɲini ye min ye fana ale ka ɲɛmaya dangaya jɔyɔrɔ in na douane kɔnɔna na ko ale na se k'o kɛ ko nka k'a b'a ɲini douaniers bɛɛ lajɛlen fɛ jamana 24 u k'a dɛmɛ dɛ baara kɔni dira ma Abujakaw fɛ yen Nigeria jamana ɲɛmaw farafinataw ka taa se min ye jɔyɔrɔ bɛ maa maa bolo douane ko hukumu kɔnɔna na diɲɛ bankun kan olu bɛɛ lajɛlen ka ciden bɛ yen ale de kɛlen don sasa an fanfɛ bolo ni camancɛ farafina camancɛ bolo o douane ka ɲɛmaa ye u y'a yira sa k'a fɔ k'a ka baara min daminɛtɔ filɛ nin ye k'a bɛna n'a lawuli ka ɲɛsin min ma douane ka kala ɲɔgɔn na k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ yaasa degun minnu bɛ yen olu bɛ se ka ban cogo min a y'a yira k'a fɔ ko ale talen min filɛ nin ye ka bila tɔw ɲɛma ko a kelen tɛ ale n'a ka maa minnu kan ka baara kɛ sa o ye maa 6 ye conseillers b'o la olu ye conseillers internationaux ye kuntilenna mun bɛna na kɛ baara kɔnɔna na sa o bɛna na dogo maa si la kibaruya diw ko o na ye a ko la kosɛbɛ Mali ko o min filɛ nin ye ka nin ɲɛmaya in sɔrɔ ko ale tɛ ko Mali don k'a bɛ hakilila jigi kɛ k'a yira k'a fɔ ko hakilinaba min tun bɛ Mali yɛrɛ la douane ko la farafina a n'a camancɛ bolo ninnu fɛ ko hakilinabaw la waleyali kun daminɛna ka ban sabula yanni ale ka don ale ye fɛɛrɛ caman yira baara kɛra ni o ye o baara tɔ ale nana ka na o sinsin diɲɛ douaneba o kɛlen ka nin danaya mun da ale ka nin ye ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin baara ta don in na yan u k'a bila u kunna k'a fɔ ko bi ko waatiw ma nɔgɔn an bɛ jɛkulu minnu kɔnɔna na an bɛ fɛɛrɛ minnu kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen min ye bamananci ni ninjuguwalew ye
lakana baliya ko olu kɛlen ka ko gɛlɛya yɔrɔ caman fɛ ko nka k'olu bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka ɲɛnabɔ ka nɔgɔya jamanaw dancɛw n'u y'a faamuya k'a fɔ k'u kan ka se ka fɛnw sigi sen kan ko mɛ ko min ye basigibaliya in ye o kɛlen don bi ka jamanaw dancɛw kɔni ko gɛlɛya kosɛbɛ a lakana ko ani maaw n'u bolominɛw taa ni ka segu k'o kɛlen don ka sɔrɔ dɔgɔya yɔrɔ caman ko terrorisme ko maaw ɲɛna ko a bɛ dan yɔrɔ min na k'o tɛ koyi k'a filɛ nin ka don sɔrɔw yɛrɛ la ko ka sɔrɔw jigin sabula i tun bɛ doni min ta fɔlɔ mɔbili la ka wururu ka na n'i ma farati e wo mɔbili wo a bɛɛ lajɛlen bɛ to a sen fɛ inspecteur général de douane Amadu Kamate ko o yaasa u ka nɔgɔya fɛɛrɛw ni dabali kuraw ka ɲini jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min danaya tilennenya ni laadiriya kɔnɔna na Abujakaw fɛ yen u kɛlen ka a d'a ma bandiri d'a ma k'a bila a ka tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na baara minnu kɛra maa minnu tun b'ale yan'ale ka na k'olu ka baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ a bɛ fɔ min ma ko document de passation a y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye vice président ye maa min tun bɛ a la o ye Nizerakaw ka Douane Bashir Adewini Adawali ye ale de tun ye ɲɛmaa ye nin ko in na nin waati in na sa ko ale de kɔni filɛ k'a jɔyɔrɔ di Mali ma ko Mali fana k'a jija yaasa baara in a bɛ taa bolo saba minnu fɛ olu ka se ka kɛ douane yɛrɛ hakilinabaw ye min olu ka se ka sigi sen kelen kan yaasa baara min bɛ yen o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ka kɛ ni diɲɛ douane olu ka baaraw kɛcogo ye Amadu a ko n'a seginna ka na so a nana kɔmasegin kɛ jamana ɲɛmaaw ye baara min kalifara a la ko sabula ko min ye jamanaw cɛ baaraw k'o fana bɛ a la n'i bɛ nin ta diplomatiw sen bɛ don a la de nka a kuma ninnu bɛ f'olu de ye olu de b'a kumaw fɔ fɔlɔ olu b'a diplomatique fɔ fɔlɔ bon n'a ye nin bila anw ye siɲɛ wɛrɛ n'aw ka nin bɛna anw fana bɛ nin to aw bolo bon tiɲɛ don anw de bɛna n'a ta mais aw fana k'a dɔn k'a fɔ an ye dɔ to aw ye kɔsa in na bon anw yɛrɛ filɛ nin ye anw mago bɛ se an ka kaba n'an ka malo ma an fana mago bɛ se aw ka ninnu ma o bɛɛ de bɛ don ko ninnu kɔnɔ jɔyɔrɔ ti sɔrɔ ten dɛ ka wuli ko ne taara n nana n'a ye i ka jamana da bɛ don a la o de la a bɛ nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ min ye Konate ala ka baara ta fanga ko a la ayiwa ko Cikɛnja ka dɔnkili yɛrɛ ma ban dilanna yɛrɛ fɔlɔ an ma tilo o kuma na ko i bɛ ye procureur 2 magistrat 4 a y'olu bila kaso la kunun kaso yɛrɛ tɛ k'u ka taa front na na tila k'an da don o la wulada in na fala ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu fana bɛ ka an dɛmɛ panoko la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'u fo tiɲɛ na fala ye an lamɛnnen don maa minnu bɛ ka na an dɛmɛ caman bɛ yen u ko an k'olu ta to sutura la n'a kɛra ala ɲɛna an bɛ dugawu kɛ u bɛ k'a ta nafolo min na ala ka caman bila a nɔ na ala ka anw yɛrɛ fana nafalan bɔ a la n'ala sɔnna a ma an ye min fɔ mɔgɔw ɲɛna o don fɛn o fɛn mana na sɔrɔ a la a n'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'an y'a kun cɛ ka sɔrɔ ka baaraw daminɛ baara fana mana daminɛ kibaba ka kamera ta ka tugu kɔ don o don an n'a ye jaw yira maaw la u k'a ye fo ka taa se a banni ma énergie o la sa an na to ka ɲɔgɔn filɛ babinu anw ni na to ka ɲɔgɔn filɛ n'i y'a d'a ma don min i b'a d'a ma wa fana fala ye o fana mɔgɔw bɛ ka dɛmɛ min kɛ o fana ye doni dɔ de data ye anw fana kun o b'a yira k'anw fana an ka hakili to an bɛ ka baara min kɛ o de y'a to ni nin sera an ma an bɛ ka mɔgɔw ka kuma minnu mɔgɔw ka ko minnu kɛ o bonya de y'a to n'o tɛ an ɲɔgɔnna 120 de bɛ jamana in kɔnɔ yan donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Jankuma ye Bako k'ale fo a n'a ka cɛsiri n'a ka baara n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn Sori Kɛmɛso k'an b'a fana fo a jɔyɔrɔ ka bon nin ko in na kosɛbɛ an tɛ ɲinɛ fiyewu Bayi Bako mairie de district la Jaba madame Sall an b'ale fana fo ka Madina Jara fo ale bɛ Atlanta kaw fɛ yen maa maa sɔgɔlen don a na Keba k'an ka baro sigi panafricains kan dɛ k'aw tɛ k'a ko faamu ko dɔ yɛrɛ ye fɛn dɔ sɛbɛn a ko ne ye arasa ye ko ne tɛ arasa ye dɛ ne tɛ papaga ye n tɛ arasa ye n tɛ panafricain ye n tɛ panapuruti ye ne ye ne yɛrɛ de ye ne t'aw ka ko ninnu na dɛ ayi non parce que ni i tɛ fɛn min ɲɛdɔn a bɛ ka fɔ tubabukan de la e t'a kɔrɔ dɔn n'e t'a kɔrɔ dɔn e bɛ k'i pan k'e b'a dɔn fala ye i bɛ hakɛ to an bɛna na fɛn dɔ bila a la a kɔni bɛna na kɛ nanzarakan na Maliki Jaw ale ka laseli dɔ don
Maliki Jaw ye min fɔ ka kɛ ni panafricanisme ye jaw ma tila fɔlɔ yɛrɛ o an ka jɛ an k'a lajɛ Maliki Jaw ye min fɔ panafricanisme ka a nana cogo min a ko bɛ cogo min nanzarakan no han. Le colonel Malick Diaw s'appuie sur la vision des pères de l'indépendance pour montrer la voie à suivre. C'est l'ancien président ghanéen, le docteur Kwame Nkrumah, qui fut le premier. En 1965, a utilisé le terme néocolonialisme en faisant référence à la continuité historique qui fut le premier. En 1900 pour montrer la voie à suivre. C'est l'ancien président ghanéen, le docteur Kwame Nkrumah, qui fut le premier. En 1965, a utilisé le terme néocolonialisme en faisant référence à la continuité historique de la transition des colonies à des nations. Le colonel Malick Diaw s'appuie sur la vision des... Niye ani bara bokum bara bokum ana ale bɛna na baara dɔ kɛ ko kɔrɔ minnu kɛra kabini Modibo waati ale ye caman de sɔrɔ a la a bɛ fɛ mɔgɔw ka faamuyali k'a la a ko chaîne YouTube b'a bolo nka an k'a ta Durako kuma t'an n'a cɛ Jaw b'a bolo Laseliw b'a bolo fɛn caman b'a bolo min bɛ se k'a to an bɛ faamuyali kɛ bon an bɛna n'a lajɛ fana 22 septembre fana kunbɔtɔ don ka fɛɛrɛ sigi yaasa ka se ka mɔgɔw hakili lajigin nin ko ninnu na parce que baara fana c'est vrai jagokɛla don mais nin ko ninnu a cɛsirilenba de don a la a yɛrɛ ye Mali fédération cili o kɛra kun min na n'o nana cogo min na a ka kaliden don bamanankan na cogo min na o fana bɛ yen n'Ala sɔnna a ma an na olu fana sigi sen kan mɔgɔ ka se ka faamuyali kɛ a baara bɛna kɛ cogo min na sa n'a kɔni ye Jaw bila ka na an na o sigi baara yɛrɛ an bɛna n'a yɛrɛ wele fana a fana ka na parce que ŋaniya ɲuman caman bɛ a la a ye fɛn caman kɛ et puis a y'an ni mɔgɔ caman yira ɲɔgɔn na minnu bɛ yen fana minnu bɛ se ka kibaruya ɲɛnamaw ni kibaruya sanumanw di a ko ale ta ye mun ye tiɲɛ ka fɔ dɔrɔn voilà ale b'o de ɲini tiɲɛ ka fɔ mɔgɔ ka bɔ tiɲɛ kalama n'o tɛ Durako ni fɛn ko o tɛ ale ka sira ye ale gɛlɛya an b'a fana fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka sɔgɔmada in na ta k'o jɔ n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya kuraw olu kɛnɛ kan a k'an bɛn.